gele kansigi o bɛɛ mɛn cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen na kan tɛ wuli ka taa an ka so ɲaguma i bɔra ka kamana gan ko ba to i ko so nɛgɛ kanɲɛ mɔgɔ sanga bisaba bɛ a kan o jɛnɛ dugu kɔnɔ kɔnɔwari jamana kan o waati kelen bɛ Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali ko kan ɲaguma minnu sigilen bɛ ka ɲɛma da Sirifila TV jakanso fɛ walasa ka se ka bɔ kunnasiri ani kunbana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ a ye bamanankan kunnafoni waati selen ye nin ye. Kasangani limama olu ka laɲini ye o min ye fara ka ɲɔgɔn jɛkuluba ye Mali jamana kɔnɔ imamu ani alikuranɛ dɔnnaw na janko bɛɛ ni kɛlɛɲɔgɔnya ka sabati alisamɛdinɛ kɔnɔ alisilamɛw o ye ka daminɛ Kaye ka taa ten Kidali o ye jamajɛ seli kɛ ka bɛn ni sibiri don o tɛ kalo tile 8 sanba 2026 ye walasa ka se ka dali masa deli janko samiyɛji ɲuman o bɛ se sɔrɔ kasangani o de ye wele in jaabila alisilamɛw fɛ Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn ni bi sibiri don o tɛ kalo tile 8 ye hukumu kɔnɔna na o lada o tɛmɛna Bamako yɛrɛ mana kafo gale kɔnɔna na Korofina balontanterɛba kan min sen fɛ damakasikan baara ye ɲɛkunkunta mɛn ka di limama o secrétaire général ma hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o nana wele jaabi o labana ka dakuruɲɛ 2 sɔrɔ ka lase Alhamidu Badini Anuhumu Kone u ka kuma ganmɛn an ka jɛ ka ɲɛma da a fɛ. An bɔra ka seli min kɛ sisan an bɛ Ala deli Ala k'a minɛ an ye silamɛya ka sunna gɛlɛn dɔ don seli minnu bɛ silamɛya kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ka sunna ninnu ma akidatu mina salawat seli minnu ye sunna gɛlɛnw ye n'a gɛlɛya dan bɛ faridaw kan a k'olu ka gɛlɛn nafila tɔw ye ni seli y'o dɔ ye ni jiko gɛlɛyara silamɛw jigi fɛngɛ na samiyɛko la kira alayhi salatu wassalam a n'a ka jama tun bɛ bɔ a bɛ bɔ ni jama ye bɛ taa seli in kɛ o sira kelen an b'o de kan ye o kuma k'Ala deli a sanjiko la o seli de filɛ nin ye seli a bɛ kɛ kɛnɛw de kan a bɛ kɛ majigin kɔnɔ a bɛ kɛ Ala deli ye a bɛ kɛ nasafurula ye a bɛ kɛ ni yɛrɛ majigin ye k'Ala deli k'Ala ka maya jira a la k'i yɛrɛ an yɛrɛ ka jɔnya don an kan k'an ka dɛsɛ jɔ an kan ka setigiya jira Ala la o de kama ale bɛ kɛ ni majigin ye a bɛ kɛ duguma a tɛ kɛ debaw ni misiriw ni fɛn kɔnɔ an y'o baara de kɛ sisan k'a ɲɛsin Alahu Taala ma jamana bɛ cogo min na Ala bɛ sɔn ka hinɛ an na cogo min ka sanji ɲuman di jamana ma jamana fan bɛɛ lajɛlen Ala ka sanji ɲuman d'a ma samiya ka ja sɛnɛkɛlaw ka labila sɛnɛkɛlaw ye jamana ka kolo suma ka hɛrɛ caya k'a balo caya k'a bɛn jiidi an ka baara nin bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ an b'Ala deli Ala b'Ala k'a minɛ an ye wa a bɛ kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kan na Ala ka jaabi an bɛɛ ye kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullah. Bon ni seli an b'a fɔ ko salatul istisqa ka ji ɲini seli don Ala fɛ ka ni sanko gɛlɛyara walima ni samiyɛ donna silamɛw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala deli samiyɛ bɛ ɲɛ an ye cogo min ani ni jiko gɛlɛyara ji bɛ se ka na cogo min ka se ka sumanw labɔ ka baganw labɔ ka hadamadenw labɔ ayiwa a bɛ don o de don ni sunna ye min ni ciba kun b'a kɛ sallallahu alaihi wasallam ni ja kɛra a bɛ bɔ ka bila silamɛw ɲɛ ni ka Ala deli ka an ka jɔnya jira Ala la k'a deli a ka hinɛ an na k'a dɔn ni ale tɛ foyi tɛ se ka ji di an ma an fana b'o de kan k'a kɛ liyɔn filalama kabini a sigira an b'a kɛ san o san k'a fɔ tuma an b'a kɛ nin tɛrɛnkan ye o ye kominiya ta ye nka welema bɛ da Mali bɛɛ lajɛlen ye a ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ ni sen ta kɛra cogo min ka daminɛ Kaye fo Kidali a fɔra bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a kɛ bi nin ye Bamakɔ sigida 7 a fɔlɔ ta o de ye yan ye an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ seli bɛ kɛ cogo min ayiwa aw y'a ye an y'a seli a bɛ komi nafila tɔw likama t'a la selijɔ t'a la a bɛ ŋaɲɛ de ta ka Ala wele ka seli in kɛ nka a kanunen don yanni a ka se mɔgɔw ka tile 3 su kɛ ka kɔn an ye ka dama kasi Ala la maakɔrɔ dɛsɛlen minnu bɛ yen n'a sɔrɔ hali n'u tɛ se ka na a ka kan ni olu bɛ se ka na komi ni Bamakɔ ni burusi kɔnɔnaw don an b'u sɛnsɛn ka taa hali kɛnɛ kɔnɔ baganw sagaw misiw an bɛ taa n'u ye ka t'u seli nin bɛɛ lajɛlen tun ye Ala e ɲɛ b'an bɛɛ lajɛlen la dɛ an n'an ka baganw filɛ nin ye cogo t'an bolo i ka hinɛ an na ka arakan 2 in seli Ala ye
ayiwa fatiha mana kalan i bɛ sura kalan ka d'a kan nka tuma caman na malikɛ masaw kɔnɔ b'a fɔ k'i k'a kalan ni sabi ani wa shamsi ye n'o tɛ sura tɔ bɛɛ lajɛlen damakan na i bɛ se k'olu kalan na n'o banna o tuma i bɛna kutuba fɛgɛmani 2 kɛ ka hadamadenw hakili jigin ala ɲɛ siranɲɛ na u ka tɔɲɔni dabila u ka hadamaden hakɛ dunni dabila u ka nkalontigɛw dabila u ka segin ala ma ka tuubi o de b'a to ni ala bɛ hinɛ an na sabu ala ye min ɲini an fɛ o ye laadiriya tiɲɛ fɔ ayiwa ani tilennenya an bɛ mɔgɔw hakili jigin o na kutuba kɔnɔna na walasa bɛɛ k'o k'i taabolo ye an k'a dɔn k'a fɔ o ye an bɛ ka hami ni jamana ye sabu n'i y'a mɛn k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ dun ka fa de sabatira ni samiyɛ ma ɲɛ foyi ma ɲɛ dɛ fo le ka ɲɛ o bi ɲɛ ni fɛn jumɛn ye o ye sɛnɛ ye sɛnɛ dun a ti ɲɛ ni ji tɛ fo ji ka labɔli kɛ an bɛ ala deli samiyɛ ɲuman na o tuma ni n'a ɲɔgɔnna ala deliw bɛ kɛ bɛɛ k'a k'i kungo ye ka hami n'a ye ka jateminɛ k'a fɔ tuma ko a bɛ e de kun kan n'an bɛɛ y'o dɔn k'a fɔ ne de don an bɛ hami n'a ye a ka ca la an mago bɛ dilan nka n'a kɛra k'a fɔ dɔw b'a ye komi olu foyi ma kɛ o cɛ man ɲi an kɔni bɛ welewelemada kɛ ka se jama de ma n'a fasow fɔra an bɛ ka hami n'a ye sabu jamakulu jɛlen ka ala wele barika de b'o la o dugawu jaabi de ka teli ala de bɛ da ɲuman dɔn ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'an kunna diya o kɔrɔ tɛ ko minnu nana ko an jɔn'u na o tɛ dɛ mɛ a ka d'an ye terrain ka fa tewu n'an bɛɛ lajɛlen bɔra arrondissement fɔlɔfɔlɔ in ka bon cogo min an de kun yan fo bɛɛ ka hami n'a ye de ala ka sababu ɲuman k'an ye k'an kunna diya sallallahu muhamadu an bɛ bɔ mali jamana kɔnɔ k'an kun na kɔnɔwɛrɛ jamana kan ka sanga ni a ka taama ye min ni wele jaabitɔ don a fɛ walasa ka se ka taa mahamadu mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya k'u wajulu danganamaya o min labɛnba o ye silamɛya dɛmɛtɔn ani sarow ye jɛrɛjɛkulu dɔ minnu ka baara bɛn bɛ tɔrɔmɔɲɔ lakolokololi ma o taara bɔɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a seyidu sherifu somanaya daramɔ a jabala la kawla duniya k'a fɔ nin taama in kɛra sababu ye o fɛ o ka se ka alikuranɛ kelen ta ka di zamzamiyu ma kawla duniya k'a fɔ bɔɲɔgɔn baara in kɛra waati ye o bolo o ka se ka o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni sigi kɛlɛ ye ni bani ye min baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni zamzamiyu ka ladilikan ani a ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛlen ye o ye an ka jɛ ka ɲamada dakuruɲɛ 2 fɛ min sɔrɔla ka bɔ bɔɲɔgɔn baara in na. An y'a jija kɔnɔ wala a bɛ ka logiciel dɔ construire ka kuranna complet bila page 1 kan voilà donc an y'a imprimer tan k'a di silamɛ ɲɛmɔgɔw ma cause min y'an kɔni ani ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire u bɛɛ k'a dɔ sɔrɔ a la komi an k'a mɛn fana ko an karamɔgɔ sera yan voilà an tɛ se ka a to yen a bɛ taga ten n'an mana dɔ d'a ma ka fana ni baara yɛrɛ la u k'a b'an sama tubabu la. an kɔni an b'an jija ka an bolo kɛ ɲɔgɔn kan ka impression caman kɛ o y'a kuranna ta ye 120 pages 60 pages bɛ yen 90 pages bɛ yen o ye kuranna ye o bɛɛ ye kuranna ye a phase moderne ka ca de telle sorte que vraiment kuranna bɛ se ka madon karamɔgɔw la ɲam kan n'a ta diyala mɔgɔ bolo kan vraiment ça peut faciliter la lecture donc an ka o modèle caman de kɛ an bɛna karamɔgɔ n'a ka fɔ jama ta kan oleh bangsa pro, hari ini model fana, wah, justru keren ini, kata ini, justru bisa lah, kata malah lah, saya betul justru pro, berat, kalau lagi kau mau kaki kakinya, kabel musik kosong lah, kabelnya, prosesnya ini sudah betul, kurang komplit. hali bi Konowari jamana kɔnɔna na misiri min bɛ ni a cogoya damɛ Balakisa Usumane Hayidarala an y'a mɛn k'aw fɛ Konowari jamana kɔnɔ a tɔnden maa dɔw ye o sen bɔ o kɔnɔ kɔrɔ ka taa bɔɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement d'intérêt spirituel musulman Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani salo ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydou Sherifu Soumaïla Daramo a jabala la Konowari jamana kɔnɔ ka sanga ni a ka tile fila taama ye nin yɔrɔ kofɔlen na laɲini kun ye min ye o de ye nabaw ka se ka na
ɲini bani fɛ a ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ye ni ka laban ka kuncɛ ni sherifu duwawu kɛli ye olu ye. Jaw farala ɲɔgɔn kan Lutu Sidibe fɛ a bɛ lakali Kafunɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an y'an ma sigidala mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiri min tɔgɔ dalen don an karamɔgɔ denmuso la Mosquée Balikisa Usman Haidara o misiri mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan taama ɲɛkun ye Isa Samasegu ye kana foli di ani kana bonyamasegin kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara u bisimilara bonya ni karama ni nisɔndiya ni farifoni kɔnɔ. Mosquée Balikisa Usman Haidara a maaw nakun ye ka se ka na bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ denmuso ma Konate Seyida Balikisa Usman Haidara. A ka tournée tɛmɛnen Côte d'Ivoire jamana kan a ye sira latagama kɛ ka na foli di Isa Samasegu ka denbaya la a ɲama o bɛ san 3 bɔ bi. O bɔɲɛ in de sen fɛ an ka Seyida taara i jɔ misiri in subasiman da la. An ɲama sigidala mɔgɔw y'a laɲini an karamɔgɔ denmuso fɛ a ka dugawu kɛ misiri in bɛ se ka bɔ a nɔ la cogo min a jɔli baaraw ka se ka latigɛ. Konate Seyida Balikisa Usman Haidara kɛlen kɔfɛ ka dugawu kɛ tile 29 kɔfɛ dugawu jaabi yera o de kama kin bɛɛ bɛnna ka fɔ misiri in tɔgɔ ka da Mosquée Balikisa Usman Haidara. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi misiri baara jɔli tɔba tɛ bilen. O de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara a ka Côte d'Ivoire tournée ye misiri maaw y'a kanu kana bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ denmuso Konate Seyida Balikisa Haidara ma. A ye dugawu minnu kɛ ni olu jaabira ka tila tuguni kana dugawu ɲini dugawu jaabi shirifukɛ bolo k'a ɲini an fana karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka dugawu sama u ma misiri in jɔli baara tɔ bɛ se ka dafa cogo min denmuso ka dugawu kɛlen kɔfɛ n'o jaabira kana cɛkɔrɔba ka dugawu ɲini o ka kɛ nafa ye misiri in jɔli baaraw ma ani an ɲama bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka bɛn sababa ma. An karamɔgɔ Haidara nin ye jamakulu ye jamakulu min ni an bamuso Balikisa Haidara a bɔlen Faransi ka na tournée kɛ yan an ka misiri sopaseman a bɛ dugu ma san 3 o san 3 kɔnɔna na an n'a ye tournée kɛ a wula ka sen ta n'a ka bonye ka na an ka so Samasegu fɛ yen ka na dugawu kɛ an ka denbaya la Ansaru minnu bɛ sigida bɛɛ y'a kunbɛn mais a nana misiri sopaseman dalen ye a y'i jɔ misiri sopaseman na a ko Ala ni y'i ka so de i ka jɔnkɛ y'a daminɛ Ala n b'a fɛ i ka na n dɛmɛ ye i ka so ka jɔ wallahi sopaseman san 3 Balikisa taara Faransi tile 29 misiri wulila ka se dali kan o don ne y'a ŋaniya n ko bɛna misiri kɛ tɔgɔ da Mosquée Balikisa Usman Haidara a ye misiri tɔgɔ da la misiri tɔgɔ dalen a la n y'a wele k'a f'a ye a ko sama ka misiri tɔgɔ da n na a to n k'a fɔ cɛkɔrɔba ye fɔlɔ kɔmi a ye n wele ko n y'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko cɛkɔrɔba ko k'Ala ka misiri ma ban k'a ka dugu ba ye bi ni Ala sɔnna ko diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara an ka sababu ɲuman min ye dugawu kɛ an ka misiri o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ Ala de barika da bi fajiri selen Mosquée Balikisa Haidara jamakulu bɛɛ o nana fara ne kan ka réunion kɛ ko b'a kanu Balikisa bi yan karamɔgɔ Haidara bi yan olu bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na bonyamasegin kɛ Balikisa ka don jaabi la ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ Haidara ye Ala ka karamɔgɔ n'a bɔnnaw kɛ kisi k'o tanga jugu tɔɔrɔ ma ka tila ka misiri ɲuman ban a dayɛlɛ don Ala ka yira an kelen bɛɛ la ni kuranna bonye ni alibɛti bonye sɔli Ala rasuli. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara a y'u fo k'u barikada u ka bonyamasegin ni waleɲuman dɔn na sigi in kun cɛra ni baya karamɔgɔ ka fatiya tali ye Mosquée Balikisa Usman Haidara jɔli baaraw dafako la ani an ɲama bɛɛ lajɛlen ye. Ziraba tigɛlen ka bɔ a dala ni ka laban ka koromokari k'a bila alisilamɛw ka bolo ka bɛn ni jumadon o tɔgɔ tile 7 san 2026 ye bunjalikaw fɛ Zamzam y'u labana ka ye Elhaji Abdulaye Sise Cuala misiri ba kɔnɔ janko ka se ka tali kɛ a jumaseli kunfɔlɔ baaraw la
min ni a kɛra nusɔndiya farifoni ani munyamunya ye tumana min na alisilamɛw ye banni ye o cɛ mɔ janko ka se ka tali kɛ Elhaji Abdoulaye Cisse Tuala misiri belebele in kɔnɔ jumaseli kungale baaraw la ciden kɛrɛnkɛrɛnnaw ye Amadu Jalo Buya Kulubali ka fara an ka lasigiden Jakarija Danbele kan a bɛ lakali karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Bunjali dugu maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira ka sanga ni nin jumaseli fɔlɔ in ye sirifikɛ fɛ Bunjali misiri kura tɛtinɛku jɔlen kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Tɔnde Yakuba Sise fɛ k'a tɔgɔ da ko Mosquée Abdoulaye Cisse sirifikɛ ka juma fɔlɔ seli ni misiri kura tɛtinɛku kɔnɔ Bunjali dugu ma kunnadiya du maa ɲɛmaw ka fɔ la. Bunjali kɔni bɛ sirificɛ kuma mɛnna mais a ka ji Bunjali sirificɛ in na Bunjali dugu kɔnɔ ka na mɔgɔw motiver ka mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan sirificɛ lalilikan min dira mɔgɔw b'a mɛnna depuis waati jan mais mɔgɔw tɛ m'a ye o de b'a mɛnna médiaw de la ani Facebook la ni télévision na mais sirificɛ yɛrɛ an yɛrɛ ye gɛrɛsɛgɛ a ye nin sigi a ɲɛfɛ ka kuma ka an lali tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra siyɛn na an bɛ dansi sɔrɔ la walahi an b'a la tanu k'Ala barika la a kɛra an ma hɛrɛ le ka kɛ an ma hɛrɛ ye wala dantisi tɛ hɛrɛ min na donc an bɛ sirificɛ fo k'a n'a ka jama bɛɛ fo ka Bunjali silama bɛɛ fo ka Bunjali silama bɛɛ fo sirificɛ kɛ ka na misiri dayɛlɛ an'u fɛ yan bi wala c'est un miracle pour nous vraiment a ɲɔgɔn mɛ deli ka kɛba a ɲɔgɔn fana an b'a ɲini fana a ɲɔgɔn caman ye kɛ fana Bunjali ya. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kanuma minnu bɛ Bunjali bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden a se yada Sherif Usman Madani Haidara dafɛ seli la misiri kura tɛtinɛku jɔlen kɔnɔ. An balimakɛ n'o ye Yaku Sise ale ye misiri ni lɔ karamɔgɔ kanubagaba lo kabini san caman mɔgɔ min lo mɔgɔ cɛsiriba lo association na baarakɛla lo silamɛya kɔnɔ vraiment an nisɔndiyara n'a ka baara ye ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ ka mɔgɔ caman ladi ka hakili di mɔgɔ caman ma an b'a deli Ala fɛ misiri Ala ka kɛ hɛrɛ ye a nafolo bɔra yɔrɔ min Ala ka miliyariw segin a nɔ na Ala ka se kɛ silamɛ bɛɛ ka se ka misiri ni ɲɔgɔn lɔ k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo a ka wulikalo n'a ka cɛsiri la ale min nana wulikalo bɛɛ kɛ ka na pour que ka se ka misiri ni dayɛlɛ an b'a n'a ka denbaya fo a n'a ka denbaya fanba bɛɛ bi yan bi Bunjali yan an b'a deli Ala fɛ u ɲuman nana hɛrɛ la k'u bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la Ala k'o k'an ye. An nisɔndiyara fɔ ka tɛmɛ an nisɔndiyara an tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na a diyara an ye Ala an Sise an ye Haidara si an si Ala si misiri lɔbaga si n'an si Ala si Ala an mɛn a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ an ka bato min k'a kɔnɔ Ala o minɛ Ala an bɛɛ kelima Ala an taga bɔ an ma kiyama ka an dunuya ɲa k'an lahara ɲa k'an ɲa laɲiniw sabati. Wallahi a dabɔla an karamɔgɔ jɔyɔrɔ de kama i n'a fɔ a b'a kalama ɲama an karamɔgɔ a doli an fɛ Bunjali ya a kɛla kunnawolo ye a kɛla hɛrɛ ye a kɛla yelen ye an balimacɛ ani an kanuɲɔgɔn ni o ye Yakuba Sise ale y'a kanu ka ni misiri jɔ k'a di Ala ma k'a di danfɛnkuntigi ma alayhi salatu wassalam o kɔfɛ k'a di kira yɛrɛ ka somɔgɔ ma ni o min bɛ an bolo bi ɲɛnamaya la n'a sigiyɔrɔ bɛnna Mali ma ni o ye an karamɔgɔ ani an ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid a Sherif Usman Madani Haidara o laɲini de ye an balimacɛ bila ni misiri jɔli la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin juma seli fɔlɔ in misiri kura jɔlen kɔnɔ Bunjali a bɛ silamɛya de kɔrɔ don ni ka balimaya sinsin Bunjalikaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka to hali bi Bunjali dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jumaseli baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Elhaji Abdoulaye Cisse Tuala misiriba kɔnɔ Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a labanna ka dakuruɲɛ fila sɔrɔ k'a lase an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ka kuma galamani na an ka jɛ ka ɲɛmada o laseli fɛ. Mɔgɔ min y'a sugandi a y'a sugandi sira min kan ne t'o dɔn nka tiɲɛ na limamu yɛrɛ don limamu tɛ suraka kan fɔ ye limamu y'a ye baara kɛ kɛcogo min na sisan mɔgɔ n'i bi ko kalama vraiment denmisɛn min don
a sugandira ni min ye o ka kan n'a ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka si d'a ma ala ka hɛrɛ k'a ye ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a sabati a bolo misiri mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ b'a la ala k'i sara hɛrɛ la an karamɔgɔ min y'a jɔ a y'a jɔ lahara ɲini de kama ala k'o nɔgɔya a ye misiri in tɔgɔ da facɛ de la yarabi ala k'a k'a fama hinɛ ala k'a k'a fama bɔda ye ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama an ka foli bɛ dugu bɛɛ ye an bɛ yafa ɲini fana dekun ye maa o maa sɔrɔ nin taama in na o ka yafa an ma ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sutura rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar اللهم نسألك بحق سر أسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تهدينا إلى صراطك المستقيم وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kato alibi kunwere jamana kuna kanofe tuko akamunu salola mi malaka ke afe kunwere jamana kuna jango kasika ta alislamo kulo nogobo kasangani laseli keli yo oye malislame ya nyema ba amfana ankaramogo ase de Sheriff Ousmane Madani Haidara abora bunjali ka akunda ojendeka umenye dengele o marabulu bele ye kawla dunia kafo barenye akera banini atama nyonfe kabeni jumadon utukalo kle wolonvla samba fla anim wano woro ye chiden kerengerne munumbe anofe Sheriff la TV chwala Amadou Diallo buya jagile kulubali kafara angala sigide kerengerne jakarija damele kabele kale karamo Musa Foma fe banina atama nyombole bunjali dafe neganya tani duru 15 mau ki kunda wodieneka foranjero aye joli ke dugu chaman no aye joli ke dugu chaman no ka sabu ke kanubaw mago kume aka dugawula ye nyorowula che ani muso demise ani makoro be bongume siradawula ka jira banina kwa dangana ninga aka dugaw kerengere ne unyini inafo yoro folo ni oye gingeni cheni muso demise ni makoro bole kundo siradala ka jira sirifekela kwa temeni jaru ye uka duguro sirifike kele ka dugawu ke gingeni kawye asorla ka sirata abese yoro flana mina oye ngapie che ani muso demise ani makoro buongume siradala kukani sodia jira sirifike la mamena ni Mali Silamato nga faranyonga jakuluba au Conseil Islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyama uka faranyonga jakuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silama de meto Ansaru Nyajoyoro Aseyada Sheriff Ousmane Madani Haidara na tamanyo uzira Madinani uya soro Madinani nga ukeme kalabemba ke kuma kono kutise temefoda kurunya lakalase Madinani nga umo sirifikefe Madinani dugutigi no lasina jarasubaye ani Madinani alimami Komara Yakuba nimbela jele dugude undokola uye wale nyuma no vole lase siripeke mo ninga ka duwa usanima unyini uka dugu ka nyetala banina tamanyo nzorola ka bo Madinani ninga teme dugu wore ufe inafo donye dugu ka ufe getorandala donye dugu cheni muso demiseni makoro bongu me kuka kanu jira siripeke la
ni nga ka dugawu sanumaw ɲini o cogo kelen fɛnɛ kun do siyansobakaw fɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ gɛdɔrɔnda la cogo min siyansobakaw nisɔndiyalen fari foninen u bɛ ka dugawu ɲini sirifikɛ bolo dabadugu fana cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɔnkunbɛn ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini bani bolo Cieme Gbɛrɛdugu ani Samakunkolo kanuɲɔgɔnw bɔnkunbɛn nin bɛɛ lajɛlen la k'u ka nisɔndiya jira fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden la kanu min jira mɛ sirifikɛ la furanjɛrɔ waleɲuman dɔ don ka sabu kɛ a ka dakuruɲɛw kɛra sababu ye k'u bila Ala lasɔrɔ sira kan ka daminɛ kunungo la ka na bila bi la bani ko Ala ɲɛsiranɲɛ ni Ala danaya kɔfɛ jɔnni k'i tilen a n'a ma cɛ ka Ala tɛnɛmakow bɛɛ lajɛlen ye k'u to yen o dakuruɲɛ in kanu de bɛ ka jira sirifikɛ la tuma bɛɛ a ma na ye diɲɛ fan o fan. Bani bɛ don o jɛnɛ o hukumu kɔnɔna na maa si ma a kanu a ka lakale o du ye o jɛnɛ soforokun na depuis dugu dondaw la bɛɛ lajɛlen bɔ min ka na janko ka se ka zamzamiyu masakɛ sɛnsɛn ka don o jɛnɛ dugu kɔnɔna na o de y'a to Bani ni a taamaɲɔgɔn kun bɔlen o labanna ka dɔ silamɛya dɛmɛtɔn anisaru fɛ kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɔ mɛ ka kɛ jamakulu belebele ye nisɔndiya ni farifoni b'a la ka ye o ɲɛkun kan janko ka se ka zamzamiyu na a taamaɲɔgɔn sɛnsɛn ka don o jɛnɛ dugu kɔnɔna na hali bi ka yira k'a fɔ Bani danga na o jɛnɛ jaw farila ɲɔgɔn kan hali bi Amadu Jalo Buya Kulubali ani Jakarija Damele fɛ a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba de fɛ. Bani na taamaɲɔgɔnw selen o jɛnɛ donda la o y'a sɔrɔ o jɛnɛkaw sɛbɛkɔrɔ bɔnbɛn kabina fɔra ko Bani bina o jɛnɛ labɛnbaw kɛ mɛ silamɛya dɛmɛtɔ anisaru n'u kanubaw fɛ ani dugu maa ɲɛmaw u ɲɛ da sirifikɛ kan u nisɔndiyalen fari foninen u y'a jira Bani na k'a danga na o jɛnɛ nisɔndiya bɛ fa bɛɛ lajɛlen la silamɛya dɛmɛtɔ anisaru n'u kanubaw yɔrɔ waleɲuman dɔ nisɔndiya don Bani ye u sɔrɔla ka sirifikɛ na taamaɲɔgɔn sɛnsɛnza fɔ bisimilali kɛnɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen don o jɛnɛ.
ndulati kene mi na togo dame ko stade Mamadou Koulibaly bismillah bi ke yinde sirifike na tamanyo ndemena kiu minu ve ojine dugu kono odoye quartier résidentiel nisodia be fa bela jelela Kamagatela Central Vakabala Air Ivoire ani Dar es Salaam ningi nununo bani temendo kanu le jirala alla kanuba ufe fa bela jelela bani na tamanyo mzorola kase ndula digene stade El Hadji Mamadou Koulibaly dodienela kasoro labemba kembeyi bismillah likene silama de meto ansaru no kanuba ukatase dugu manyema umo dine nyema ladala nyema jamana tokola nona bla sigida nyema bela jele dafa mekene kono kajira foloma oni labana mo kundigi Muhammadul Mustafa nema nikisibe aye mode asayada Sherif Usman Madani Haidara la kwa dangana odieni wuli bali ni sene la vonu kala bagay ni sene alo do ma wuli bali lo wala Mamadou Koulibaly Chouala bolontan tere belebele min bɛ o jɛnɛ dugu kɔnɔ o de sugantira janko ka se ka kunbɛli kɛnɛ belebele labɛn ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali maa Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani sara n'o fana karamɔgɔ a Seydou Sherif Usman Madani Haidara mo ka sangani a doni ye o jɛnɛ dugu kɔnɔna na okumu kɔnɔna na maa si ma a kanu a ka lakale o ye laholata jama bɔra jango ka se ka na fɔ bani ye a danga na o jɛnɛ kɔnɔna na Amadou Diallo Buya Koulibaly Jakarija Damele a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ o jɛnɛ kɔnɔ bani ni a taamaɲɔgɔn bisimilale dantigɛliw la o jɛnɛ dugu maa ɲɛmaw y'u ka nisɔndiya jira sirifike nali la u fɛ yen bawo a denw kun dɛmɛ o tɛmɛ o jɛnɛ fɛ u kun bɛ laɲini kɛ u mana se Mali la u k'a da sirifike tulo kan ka fɔ a ko b'u ye o jɛnɛ wajulila ko Ala filɛ k'o latigɛ bi Ala ba an fa latigɛ a ma o jɛnɛ biyan ko alhamdulillah rabbil alamina Côte d'Ivoire ko alhamdulillah rabbil alamina an b'an fa fo ko a danse ko a bɔnna bara a donna bara Choma e sigini akakono aba mie abara sanja mambo demi bana sama ba wa olufe kala demi bana sama ba wa olufe me bi alabara tege duwutigi jamana tigi almami ba préfet ay be ko kwa danser kwa bismillah ko wojene bara sawa anya kene minga anya na mairie ya kene ka anya na ministry ya kene ka anya mva Haidara kene ka bani kanum baga ba dole ko nasene ba Touré vraiment ko ka fo sheku nyene kwa bismillah ko nara jama be bismillah o jene commune côté o jene région côté yo ngola che ba fo sani préfet na dongo ya côté chef de canton na dongo ya côté ko o jene le sawani bi ko jugu o jene sawani dandara mene ko son Kamadani ye yadugu kolo koka koba atakbir wojene jama alhamdulillah ko amba fo sheku yene ko danser ko bismillah ko bona bara ko dona bara wati minde anda kuma wati ye parce que befo mi nata depuis sani siama ye an bache ba foti ni sisani alaba wala tere nu ma yabi anu ta kuma kalondon bi mais ambe mi wo kozi mu to Sheikh Ayma Ousmane Diakité hafizahullah ani am robbe ata lasi demi wojine wole limamu bay am bache bono bangali
ani limamu wojine mbara limamu be bi lone lomi ñoŋo mashaya anda ñanamaya kono mo shamani ya bi nani nga bot ñanam sa nani ma hedra yitime kama ko doy nala ba di amma ka nabi mbala fe ka ko se bi nga fa ala o ke aka duo fofu nge o gine ye Côte d'Ivoire Mali ye dunuya sama be ala be mnanye romino ambe anlo ya sawa ba toli ana wojina kan ko ni ka fo ko sawa to ta fie adaji be tasa andi se ka tamina sa ambir seni ko nye sheku kamye wole amabi aka to be ka sole ala muhammad naka fo ko ka jana anye o bena do bora mi to te se tara fie adaji be tara sa ko ka kram ofu a do ka anye ben ni kene yara ko do jamna mi ngono aka do fitininga ka blebel bage kamna ambera jenma ala bokera aka do fitininga ka blebel bage kamna ambera jenma ala bokera a sadi ayre ni reba tunu yirema ana anlo ana bo mo bi kono ka watinu minge ani tele ani aki brodo ni bro ko nyafoli ya se dozo toyima ko nda fe ko ka dozo ifo mais ko ndese ko jama bawra bon ona ni fa ni mbrodo abro ngoro ndire kana sigi nomna o premier le ken bi ali biosa o lihroma ala o dini madem darajalma vraiment ko na foli dande foli mina nyaka o ken vaita kero ka ke na baga beta kero ka ke ala mo nyuma bera jen ta kero alu ma wuli bali long wuli bali ni sene ama wula dɔniya k'a fɔ wajuleba min bena sigi senga ka bɛn ni utikalo tile seegi ye o jene dugu kɔnɔ ni ka ɲɛnamaya mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba au conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyada sherif usman madani haidara fɛ a bi don fɛn min da fɛ hali bi kamaw wele ka taa ala lasɔrɔ sira ye silamaya kodɔn a sabali a hinɛ a makari kamaw wele ka na o mɔ ɲɛ silama ye n tɛ silama ye silama be se k'a ka silamaya kɛ nin bɛɛ lajɛlen cɛ la ka sɔrɔ a ma don a ma ɲɔ gasi la k'i tɛ silama ye laɲini y'o de ye ka to hali bi o jɛnɛkaw fɛ a sɛnsɛnni ka don o jɛnɛ dugu kɔnɔ ka fara kunbɛliko kɛnɛ belebele in kan min labɛnna ani a taamaɲɔgɔn cogoya la zamzam y'u labanna k'a ka nisɔndiyakanw danganamaya ka sanga ni o kɛnɛba in sigili ye walasa ka se k'a fɔ a danga na o jɛnɛ dugu kɔnɔna na o la nisɔndiyakan minnu sɔrɔla ka bɔ mali silamɛya ɲɛmaaba yɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma da olu fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nin kɛnɛ in kan an bɛ fɔlɔ ka Ansarudine fo olu minnu kɛra sababu ye Haidara ka na Wojinɛ mais n'u kun m'a kɛ ne yɛrɛ kun bɛna n yɛrɛ ye Wojinɛ n'u kun m'a kɛ ne yɛrɛ kun bɛna Wojinɛ parce que n bɛ Wojinɛ fɛ n bɛ fɛ ka ye Wojinɛ Ala b'a dɔn mana ni Wojinɛkaw nisɔndiyara ne de nisɔndiyara hali sura an bɛ dugawu la an ko Ala niw bɛ de bolo mais n b'i deli Ala a to ne ka se Wojinɛ Ala sɔnna Ala ni ce Wojinɛkaw a balimakɛ nana waati janyana sa o n'o tɛ ani Wojinɛka caman ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Saad Bun Umaru Ture fɛ Ala ka hinɛ na voilà ayiwa alhamdulillah an tɛ dunan ye yan Ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ fɔlɔ k'an ka faamaw fo ka sɔrɔ k'an ka foli ɲɛsin Ala ka lasigiden minnu bɛ yan n'o ye limamuw ni karamɔgɔw ye
n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin Wojinɛka bɛɛ ma jango minnu y'u ka baara bila k'u yɛrɛ sɛgɛn ka na ye nin kɛnɛ in kan ka garibu kunbɛn Ala k'aw sara hɛrɛ la ne nisɔndiyara kojugu Ala sɔnna an donna Wojinɛ Ala ka hɛrɛ kɛ Wojinɛ ye Ala ka hɛrɛ don Wojinɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'o bɛ yan Ala m'a bɔra Ala k'a n'aw sutura Ala k'a n'aw wasa Ala k'a n'aw kɔrɔta an karamɔgɔw y'an bonya an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u bonya u y'u ka bonya t'u la ka na an kunbɛn Ala k'u kunbɛn hɛrɛ la o fana b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Fɔɲɔgɔnkɔ yira farafina cɛcɛ kana jamana saba jɛkulu AES ma ɲɛmaw ni Nigeria ma ɲɛmaw cɛ kɔsa in na ka sabu kɛ Nigeria jamana ɲɛma Bola Tinubu juillet kalo tile 30 tɛmɛnen ka ni Nigeria ladala ɲɛmaw to ɲɔɲɛ dɔ la a y'a jira k'a fɔ lakanabaliyaw minnu bɛ ka wara Nigeria jamana kɔnɔ kɔsa in na ni kuma bɛɛ dɔ minɛni ye ka tunu n'a ye k'o sɔrɔla farafina cɛcɛ kana jamana sabaw ka lakanabaliya de fɛ i n'a fɔ Mali, Burkina ani Niger lakanabaliya kɔlɔlɔ de bɛ ka ni yɛrɛ sɔrɔ Nigeria jamana kan o kɔrɔfɔ de mɛnnen ma bɛn AES ma ɲɛmaw mɔ n'a ma ɲɛ k'a ɲɛmaya bɛ Burkinakaw ka jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré bolo o tɛ kalo tile 6 tɛmɛnen Burkina faaba la Ouaga minisiri min bɛ Burkinakaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw mɔ karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a ye wele bila Nigeria lasigidenso la min ɲɛsin bɛ koɲɛw ɲɛnabɔli mɔ a y'o wele ka AES jamana sabaw ka nisɔngoya jira la k'a fɔ a ka jamana ɲɛma Nigeria Bola Tinubu ye fɛn min fɔ jamana sabaw kun ka lakanabaliya nasira fɛ k'a ma bɛn jamana sabaw mu. N'a ma ɲɛ ko CEDEAO ma ɲɛmaw ye Senegali jamana ɲɛmaw de sugandi k'olu kɛ surunani donba ye Guinée Bissau politiki bina ko manga banni nɔ Senegali taamaden dɔw bisimilala Guinée Bissau faaba la min ɲɛkun kun bɛ Senegali minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ Senegali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'o ye Cheikh Niang ye ka bɛn ni uti kalo tile 6 tɛmɛnen ye u b'a fɛ ka Guinée Bissau ma ɲɛmaw bilasira ni k'u dɛmɛ furanjɛrɛ fanga kunjɛcogo ɲuman na siraw minnu ka u y'olu dajira furanjɛrɛ fanga ɲɛma la surasi kɛ ni o ye General Hortan Tam ye minisiri ɲɛma fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka kafara Guinée Bissau ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ minisiri kan Senegali taamadenw y'a jira k'a fɔ u kɛmɛ ka fɛɛrɛ caman bolo da furanjɛrɛ fanga bɛ se ka fori cogo ɲɛ Guinée Bissau cogo min ka daminɛ foroba kalata min kan ka kɛ wuti kalo tile 30 nata ani jamana kuntigisigi kalata ni wasadensigi kalata min kan ka kɛ desanburu kalo tile 6 nata. Serbie jamana ɲɛma Alexandra Vučić ye Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky bisimila Serbie faaba la Belgrade ka bɛn ni uti kalo tile 8 sibiri ye nka kuma ɲɔgɔnya la Serbie jamana ɲɛma ye a jira Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky la k'a fɔ ale ka laɲini a ka kɛ nasaраlatɔnba Union Européenne tɔn jamana ye n'a ma ɲɛ ko ye Ukraine jamana ɲɛma ka laɲini ye nka k'a fɔ k'a bɛ kɛ ko teli ɲɛ k'ale ma da la Serbie jamana ɲɛma ye a jira k'a fɔ ani Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la u da ma se maramafɛnko mɔ k'a fɔ ko Serbie jamana ka Ukraine jamana dɛmɛ ni kɛlɛkɛminan ye nka min ye nasaраlatɔnba Union Européenne doni kɔni ye ka k'a tɔn jamana ye Ukraine fɛ Serbie ma da la k'a fɔ Ukraine jamana bɛ se don teliyala nasaраlatɔnba Union Européenne kɔnɔ Ukraine dun kabini san 2012 a bɛ bɔ ka bi la ko fɔ a ka kɛ nasaраlatɔnba Union Européenne tɔn jamana dɔ ye. Irankaw ka lakanako ɲɛmaaba ni o ye Mohammad Bakir Zulkadri ye a y'a jira k'a fɔ détonateur Mozo ko a jibolo ka dayɛlɛ tajidoni kurun ka muɲukumanya ka ɲɛ Iran jamana kɛmɛ ka laɲini 6 de kɛ fɔ ni o bɛɛ dangɛnɛmayara a ye nɔn tɛ détonateur Mozo ko a jibolo datugulen bi to fɔ ka taa fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye donze fale ani Iran jamana cɛ fɔlɔ Iran jamana kana mɛn Amérique jamana ɲɛmaw da kanji la k'a fɔ Iran jamana mafiyɛnyara walekele Iran jamana bagabagatɔ ye nin ye walekele Iran jamana maaba dɔ nenin dɔ ye nin ye Iran jamana t'a fɛ k'o ma tulo la filanan Amérique jamana ka kɛlɛ jɔ ani Iran jamana cɛ Iran jamana dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ Liban Palestine Yemen, Iraki, a ka jɔ a n'olu bɛɛ cɛ. Sabanan, a t'an bi kan ŋa ne min kɛ Iran ni sanjɛ kwaji kan
ani sanfɛlaw la a ka bɔ nin bɛrɔ naanina cɛniw minnu nuna Iran jamana kun Ameriki jamana ka binganingɛlɛ lɔ a bɛɛ ka ladila nafolo la Ameriki jamana fɛ duruna ɲangiw minnu ɲɛsina Iran jamana ma n'u ma kɛ tiɲɛ kan a ɲangiw bɛ ka wuli wɔɔrɔna Iran jamana ka nafolo minnu kumaniyan bɛ a mɔ diɲɛ ɲɛfɛ warisow la ka sabu kɛ Ameriki jamana ka ɲangi ye o nafolow ka segi Iran jamana ma Zulkadra Iran jamana lakanako ɲɛmaba a ko Iran jamanadenw ka laɲini ye nin de ye u ye min fɔ u ye kuma min ni kɛlɛ bilennen bɛ u ni Ameriki jamana cɛ tile 100 ani tile 60 kɔnɔ. Ka sigi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ale Mali ko kan bɔ ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fama de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanu cɛ ma fɔ la ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan tan ni 2 lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.